الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباع منواله إلى يوم الجزاء. أما بعد، فاتقوا الله تعالى عباد الله، وتأملوا وتدبروا آيات الذكر الحكيم، واعملوا بمقتضاه، وحققوا التوحيد لرب العباد تفلحوا يوم المعاد. عباد الله، إن من سور القرآن الكريم والتي تتكرر على أسماعنا 17 مرة كل يوم في صلاتنا، والتي لا تصيح صلاة العبد إلا بها، ونحن بحاجة عباد الله إلى تدبرها ومعرفة ما فيها من الحكم والفوائد. وقد تحدثنا في الجمعة قبل شهر عن قول الله عز وجل في هذه السورة المباركة، قوله إياك نعبد وإياك نستعين، لأن هذه السورة مقسم إلى قسمين: نصف لله عز وجل ونصف للعبد. أمي مسألة ومسألة من تنوكك أمي بركة شامل مسألة من باك فوني سرياك أكا جونكا ومسألة مي بجمان دوين بلانسي كنو ما ñine o masaba ala fe ni ñoxo caman ba bulo ka blanci kono ala mo kela laban ko ñuma ka kambela jeni ala mo kela mamum bena foka metlo ñuman dama ala mo kela ka bara no yañi ala mo kela ame salatu ni kisi ñini masaba ala fe ka ke aka cidi baka ala cira muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ona je ñoxo be oni mo mo kira bayin labato ni ñumam baray foka tase lahara joluma amma ñini masaba ala fe ka ala hinanu bela jenina ala mokela ka ala yafa jurumu ma ala mokela shi jan shi barakama kenya ni lafiya kono ko kanye ala mokela amadi alislamaw misra nyira kuna misra awla ni ala nyisren badi alislamaw ay sara masa ala nyi anya do ka fo dunya yi temesina yorode ibe wati kunguru ninke akono ka chaka bo akono ka kayina fo yere made ka temi akono bari alislamaw ay silafana min ni abanse alama seto nyumana ala yode nyini an fe alqur'an kono ako wata zawadu fa inna khayra zadi taqwa ako ay silafana tasabu lahara tagama mino atagama kuna alakaja ni tamado kun daga lakaja ibe silafana berbere de ta ira bolo to ya mina mako kana bla kola e bolo ko tuni amma jini masa alafe kiyama nya sigi ko no nyaanye ala mo kala mbadi alislamo duniya e bara sole dan saratia sini no le la haray o de sarallo e gambarate ile ay jija anya nun kele nanya nin kele ni duniya in kono ya ame lafiya sini ganango ngamani lafiya ya ibaye ame dugu sini ay kan nin kele ba ay duniya kono kala haranya sigi amani ni masaba allah subhanahu ka sara alanya ala mokala laban ko nyuma ka di ambela janima ala mokala mbali alislamo o temeni bani ko fe antu nye walada do damene kabini juma chantimini ka kon kalo kele nyonye o de ye kumakan min n'an bɛɛ lajɛlen b'a lɔ kumakan dɔ an bɛɛ b'a fɔ an ka seliw kɔnɔ jagoya bolo ma ne maa min m'a fɔ i ka seli kɔnɔ i ka seli man ɲi sabu ala kira ko ta alayhi salatu wassalam a ko la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab a ko mɔgɔ ka seli man ɲi mɔgɔ min tigi ka fatiya kalan wagati sɔrɔ a ka seli kɔnɔna na ni a ma sɔn ka fatiya kalan sabu tuma dɔ la dɔ bɛ se ka na don seli la alimami kɔfɛ ka na bɛn ni alimami ka ruku ye ale ye ruku sɔrɔ nka a ma lɔ sɔrɔ a ma fatiya kalan nka a ka seli ka ɲi o ye bondaw ye kira alayhi salatu wassalam a ye bonda minnu kɛrɛnkɛrɛn k'olu bɔ a la nka n'i ye fatiya kalan wagati sɔrɔ i ka seli kɔnɔna na
igna fo mami sella akele ni sella ikere ki banga fatiha kala ya do ka fo ki ka seli mai alakara alayhi salatu wassalam akamere ma akol la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ko seli te mo ka seli mai mo ka seli madafa mo ka seli dayala mo min tigi na ma fatiha kala aka seli kono amadi al-islamo al-qur'ana aya manugo ni ala ba damba kwanya taka fo ka batonai ate ko mi kuma kan woni te dron ameka fo yete dron da kuma kan no ala ba nyini anfe anga miri akoroma anga tasi akoroma ole be anafa afala yatadabbaruna al-qur'an ada ko amo ko ante miri ale alaka aya o koroma wa amadi al-islamo ni sura mi flani abe fo mako as-sab'ul mathani wa laqad ataynaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim qul suratul fatiha ko kalanke jago ye islaman kele nan pera janima ika seli kono nana shengo tani wolonvla farda selula nafla kotola hali yala masaba ala la nyini yede ko nya foyti an nen kuna ko mi recitation wa la ala nyini to yede la nyini min bala anga kala ka kalan ko la chenye o fana ye a joyoro bebele do ko toni sabu doni mbago ya yira ka fo ni le mo min tigi be seli ni fatiha harfu min kana ka bla yoro minna ima soma o harfu fo o yoro lay fo ka ke ina fo ye harfu do yelema ka bo anola nasta'in shinun kana ka foy ele ko nasta'in iyake shinu sinu oni shinu o tekrenye aywa na flab la la nyogo nola abe ko warata doni loni bago ko ama o foti sufa fatiha yere kono abe fo mako allahnul jali o ye foti le foti mi na langa da bayani no ka harfu do bo a placer la ka harfu wora blay ni ko ke arabu kana doro kuma kan korobe chiempeo o koro ye ala la nyini mi e mo fo e nana ni koro wore le ye ala la nyini te mi donc loni ba ko ni le mo min tigi selila o la halaya so fala ya donc a fo ko i ka seli mai sabu ni ka fatiha mai o koro e ka seli mai o de ko so ambadi al-islamau anya nga dunya o nyini la halaya mina anya wuri ali ni desela to dan fatiha ko ni kalanko nyuma kaseki nela tleni oye makoroba ya taala cheko taala musoko taala kafo on ye makoroba o ya on shi janfala wala ma on ye demsen aywa demsen ya taala makoroba ya taala sabu anye ma dawlo sanyi bishegi temeni bani kofe o ye qur'ana kala ko nela tlen ka harfu la tlen e willa ki ka dunya ko nyanyiri yo ngolongolo soma e be wuli 4 du matin longolo soma e be wuli 5 du matin ki ka dunya ko nyanyiri ni yo wati doni ndi ala ko ima o mine be na ke sababu ye ki ibo bolola la hara jolo iba ibe mina nyo soro la ga ni ile ma ake ikungan ko ye sabu ye dunya ko mun ki ikungan ko ye illa ko lo nyanyini gani ma ni ki ikungan ko ye itena famiya ne itena famiya aywa ibena tote ni la halayale maite dono ka fo on ko ni ne korola on ye ma koroba ye on ye kalami kan fikini aywa ni harfun ne be fota ne be fota ikana ka wuli le ka nyanyini ne ka nyelo kala sabati la halyamina ambali al-samau anya do ka fo ko ameseli min kala ni selini ole bena ka fen fole ame nyini ngamina la hala jolune awwalu ma yusalu anhu al-abdu yawm al-qiyamah as-salah ala ma nyini ga fen fole mina la hala jolo ole be seli ko yin ko ambali al-samau i jogo nyela togo ni make seli bagaye iya do ka fo ke ta jahannama tasma kono la hala jolo imana ke jogo nyuman tigi togo ganimi tenturu masaba alay ni le mason ka majigi fini ne do i yere kana kabiri masaba alay ma kono la haralo ne qalu lam nakun min al musallin wa lam nakun nut'ibu ko mune ka aw la se jahannama tasma kono bi ko pasigi aw ma ke seri bagay aw tuti silla qalu lam nakun min al musallin wa lam nakun nut'ibu al miskin jahannama kono don yire nyini ngala o ko antuma ka be sella donc o seli nduhu ame ko o min noma la hala jolo ayato anga akeko lanye ala ya nyina fe to ya mina ayato anga ke o to la
ima ala ko suratul mu'minun kono de ako qad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un ako liman yajon ko jigi mafala liman yajon min no be sira masaba ala nya o kaseli kono nana ebe se ka sira masaba ala nya ka seli kono toya jume kasro ibe ka nga min fo e yere ma korolo o le ko son akala sababu ye seli ka teli ambolo sabu ni dollo la seli la ale be fele seli ka ba c'est à dire seli be komi charger le alema seli be komi donino alema ambadi al-islamaw no jogo be al-islama fefena e kana ki nin kele kan jogo bila seli be al-islama nyuma bela jani ni lafiyale ima ye alakira alayhi salatu wassalam ni seli wati tun sela abi kanto aka seli wala ma bilal ako arihna biha ko anni lafiya ni seli ni ko do tun tuna ala kira ka alayhi salatu wassalam kon nafili ko belebele do tuna ka hazaba ila salat abe girin ki ke seli le ka ki dama ka se kataka masaba allah subhanahu wa ta'ala al-islamaw o selimi ni ole bena ke fe fole jombe nyininga ala lahara jolo ni o nyena ni o dafara flebe soro ka ki ka bara tawma o selimi ni ole lahiri kain al-islama ni kafiri che ki fosi ki bo al-islama ya kono ini ka bara bela jani ni ka seli toy ole bi fosi ki bo al-islama ya kono ika nyuman kela togo ika bara kela togo gani seli ni ma ala benyoya ni seli ke ko nyuman ye ya do ka fa ko flete ki ka bara tawma ole ko son ala maso ka seli ka yafa akola halaya shila الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم سليم بك دي الله هل يبلا جنينا ni asebi yele kallo jagoya bolo ma ibelo ni desela lola ibisi ni deselo la ibila ikereka ni deselo la ibila ikoka ala masonga seli bila hal yashila madama ni hakli be ibe famu yake jagoya bolo ma ibeseli ikakeneo imangeneo kafo ibe tagamasralawo ibe keleke yoro lawo ali ka sahabaw yere to jihadula ala ka sere jagoya oka a jamalama yere de ko ka ke jamala ali obe keleke yoro la obe jihadula ko ka seli ala ye jagoya boloma gan ko ka ke jamala hamadi al-islamaw seli ye ko bale an ka al-islama ya kono ni seli ke ko nyena seli de be mogo jogo yelema seli de be mogo jogo changer ete se ka ke ko be seli di ta shengo loru tile kono ko ebe seli kana i yere masru nye ala la shengo loru tile kono ko bo barake ko lanye ko te fien sigi e dusukuna ke te jogo nye ni ya ye ka fo ebe kanga seli gan seli ma e jogo nye sabo fien ne bi ka seli la imma kalami me kala seli kono e yere ma o nyelon ko nye foloba wa imma kalami yere be kala e ma miri kalan koroma korin la nyini ye jumeni ye hal yara amena lote dron ka fatiha in foite dron ka ba aywa récitation bolo le mawa la nyini ne be masaba alala o de ko so ya jago ya kwanye ni fo anga seli farda bela jeni kono lo bela jeni kono naflawo farda selio ko anga ni kala anga seli kono nana o de ko so ambade al-islamaw anga na ka ni surai anga na ka korolo amume bela jeni kata damena fa laba anga na ka korolo o de ko so anga kuduba jantemeni an kumala a yoro doka a yoro o fien babe on ka société kono ambade al-islamaw o de iya masaba ala ye atlanga ta tlan rafla akun folo o ye masaba ala majamun kan ye bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin nin bela jani ala majamun kan ka ala fo ka lakali ka jado ayrela ala ilele saralum masay maliki yawmiddin ni bela jani bani kofe oni ala tanu kan bani kofe iki ka jonya yira ala la e yire la halaya miye ala be fe ile ke nyamane e ko yira masaba ala la amari al samo ni dalu bale an kane ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kwantigi ala ame ele bato kuma kan yire korafle antigi ala ame ile ala le bato ame deme nyini ile ala le fe ame kan ani fanga seli kono longolo ambari al-islamo hal yala
ni kumakan dakuru ɲɛ filɛ in yɛrɛ dɔrɔn hali yala anw sigila ka miiri ka nin kɔrɔ faamuya a faamuya ko yɛrɛ yɛrɛ la wa sabu ne tun ye nin kɔrɔ faamuya a faamuya ko yɛrɛ yɛrɛ la an badi alisilamaw e tun tɛ wuli ka taa don moriw kan ne ye nin faamuya a faamuya ko yɛrɛ yɛrɛ la ni gbɛlɛya benni ka cogo o cogo e b'a di masaba alahu subhana de ma o de kosɔn ala ye a bato bila ɲɛfɛ o de kosɔn n'i sera nin yɔrɔ in na yan ala b'a fɔ iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ko nin dakuru ɲɛ fila in a tilanin don ne ala ni n ka jɔn cɛ nka a dakuru ɲɛ fɔlɔ e kɔnna ka ala bato le bila ɲɛfɛ fɔlɔ ba sabu o de ka bon n'a bɛɛ lajɛlen iyyaka na'budu o kɔrɔ ye e ala an bɛ ile ala le bato o kɔfɛ sisan dɛmɛ o ye e adamadennin ka haju ye o ye e adamadennin ka besoin ye i bɛ sɔrɔ ka n'o ɲini masaba ala fɛ o kɔfɛ sabu ala le ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye fɛn min n'o bɛ dulon ala ka fan na o le fana kana ka bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ iyyaka na'budu ala tigitigi le an bɛ ala le bato an badi alisilamaw hali yala anw ka ala bato a bato tɔgɔ hakika yɛrɛ yɛrɛ la wa sabu nin b'a yira de k'a fɔ ko anw bɛ bato min kɛ anw dusukun kana ka langoloya adamaden wɛrɛ fan fɛ k'a ɲɛsin masaba ala le ma nin bato in na sabu ala ni fɛn wɛrɛ tɛ se ka jɛn bato la k'a fɔ ko ala ni fɛn wɛrɛ ka lakafo bato la kɔrɔ ye k'i dusukun langoloya ka bɔ adamaden wɛrɛ ka filɛli ma i ka bato fɛnw na m'a fɔ alahu subhana kelen pe o kɔrɔ ye de ka bato kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ ala ye sabu i ko iyyaka na'budu bato mana ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ kosɔn yɛrɛ yɛrɛ kana ka sama ka bɔ a la dusukun halisaya ni ala fan fɛ ka bato kɛrɛnkɛrɛn ala ye o kana ka sabati e ka bato kɔnɔna na yɛrɛlabaya o kana ka bɔ i ka bato kɔnɔna na kaba i yɛrɛ la ka kaba i yɛrɛ la i ka bato la o kana ka bɔ i kɔnɔ bato kɔnɔna na sabu i ko an bɛ e ala tigitigi le bato ne ko i bɛ ala tigitigi le bato fɛn wɛrɛ sen don kun a la bato kɛkun mɔgɔw ka kumakan kɔsɔn mun de la bato kɛkun kaba i yɛrɛ la mun de la bato kɛkun yɛrɛlabaya kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen kana ka bɔ a la an bari alisilamaw nin de ye ala kelenbaatiya ye nin de ye tawhidu ye nin de ye la ilaha illallah ala cila ye sanji 13 kɛ magankaw cɛma a bɛ kan ka nin de fɔ o ma sɔn k'a labato nin na nka o y'a nata k'a fɔ ko kira ye olu labato o ka jobato la an bari alisilamaw ni le maa min ye nin lasabati ka nin alabato in lasabati ka ala kelenbaatiya in lasabati i ka batow kɔnɔna na an bari alisilamaw i bɛ kisi lahara jɔlen dɛ nka ne bana o ma e dun bɛ kan k'a fɔ longolo ala ye daliluya le bila e kan ni tɔɔrɔ dɔ binna e kan jangarobana dɔ binna e kan e bɛ wuli ka taa somaw fɛ e bɛ wuli ka taa daganitigiw fɛ e bɛ wuli ka taa kɔdaganitigiw fɛ e bɛ wuli ka taa turabulalaw fɛ e bɛ wuli ka taa lajɛlikɛlaw fɛ e bɛ wuli ka taa filɛlikɛlaw fɛ قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني سوء مري الإسلام ويكيني لا في e bɛ tagala turabulala min fɛ e bɛ tagala cɛncɛnlala min fɛ o tɛ ko dɔgɔnin dɔ dɛ e ni ne bɛɛ lajɛlen ka kira ala jɔn tɛ yen min bɛ kira ni ala jɔnya cɛ k'a fɔ ko e ye waliju ye ko e ye sɛku ye ko e ye maaba ye ko e bɛ gundo sira lɔn an badi alisilamaw nin ye kiraba yɛrɛ kumakan ye dɛ a ko walaw kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi a ko ni ne kira tun bɛ sini ko lɔn ni tun bɛ ko dɔgɔnin lɔn ko nata ne ala kira n tun bɛna hɛrɛ kow de lacaya n yɛrɛ kan masaba ala ye nin fɔ alikuranɛ kɔnɔ an badi alisilamaw siga foyi si kelen t'a la ala kira alayhi salatu wasalam a ka gundo minnu lɔn masaba ala le y'a fɔ a ɲɛnɛ ka bɛn ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye sinon a ma kɛ komi ala kira tun bɛ sini ko lɔn la a yɛrɛ kumakan filɛ alikuranɛ kɔnɔ a ko walaw kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi a ko ni ne tun bɛ ko dɔgɔnin lɔn ni n tun bɛ sini ko lɔn n tun na hɛrɛ kow de lase n yɛrɛ ma nka ala kira tɔɔrɔla a tɔɔrɔla a ye tɔɔrɔ caman sɔrɔ a ye dogo caman sɔrɔ nin duniya in kɔnɔ an badi alisilamaw o de kosɔn an badi alisilamaw an ɲinana ko di masaba ala ma an ye sira masaba alahu subhanahu ye
tɔɔrɔ mana k'anw ka cogo o cogo anw kana wuli ka taa don sitanamɔgɔw kan anw kana wuli ka taa don turabulalaw kan anw kana wuli ka taa don jifilɛlaw kan anw kana wuli ka taa don kolonifilaw kan an bali alisilamɛw mun kosɔn an bɛ tintin nin yɔrɔ in kan an bali alisilamɛw sabu tulon kɛ ka di anw caman hakili la fo ka tɛmɛ ka tulon kɛ anw hakili la a ka teli fo ka timi anw bolo yan mɔgɔ dɔ bɛ na ten dɔrɔn a b'a fɔ a ye ji sigi tan an bɛ dugawu k'a kan ale bɛ to fɔ dɔnniya fan wɛrɛ la ale bɛ dugawu k'a kan k'a baraka an bali alisilamɛw ni ala kɛra a ka isɔriw filɛ ni ala cira ka taarikuw filɛ ala ye ko caman bonya d'a ma ka ko caman karama d'a ma nka kira tun tɛ sigi yɔrɔ jan na k'a fɔ k'a bɛ dugawu kɛ mɔgɔw ka ji kan dɛ hali dugawu kɛ min yɛrɛ bɛ kɛ ji kan o bɛ kɛ k'a sɔrɔ ji bɛ i kɔrɔ n'i bɛna rukiya k'a kan n'i bɛna kana kuranna aya min kalan a kan n'i bɛna kana dugawu min fɔ a kan o bɛ kɛ k'a sɔrɔ ji b'i kɔrɔ dɔnnibaga minnu yɛrɛ kumana o kan k'o ladaga o ye o lahalaya ye nka k'e to yɔrɔ jan nka nin bɛɛ lajɛlen bɛ na anw fɛ yan n'a sugu sugu nana a sidɔnbali sugu sugu nana i bɛ mɔgɔ sɔrɔ yan mɔgɔ min bɛ tugu o kɔ an bali alisilamɛw e dun y'a dɔn k'a fɔ ala kelebagatiya in tawhidu in o dusukunna siri ni ala ye dɛngɛnɛya bolo ma n'i fɔna nin na e fɔna fɛn bɛɛ lajɛlen na hali n'i ye si kɛ seli ni sundo ni sarakatubɔ la sabu ni seli o dulon no dusukunna siri de la i ni masaba ala cɛla la fo o ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma ka adamadennin bɛɛ lajɛlen sen b'o la e yɛrɛ bɛ ka k'a fɔ ala ye daluya bila an kan dɛ don o don an b'a fɔ an ka seli kɔnɔ siɲɛ 17 ala an b'ile le bato ala an bɛ dɛmɛ ɲini ile ala le fɛ ile ko i bɛ dɛmɛ ɲini ala le fɛ e wulila ka taa adamaden wɛrɛ fɛ n bɛ fɛ ka don n ka activité nin na nin ko in filɛ i ɲɛ nin ko in lajɛ i ɲɛ an bali alisilamɛw hali yala o adamadennin min ale yɛrɛ b'a yɛrɛ kun ka ko la wa ale yɛrɛ t'a yɛrɛ kun ka ko la fiyewu sabu ale bɛ sigilen o so kɔnɔ o yɔrɔ la yen ka aw ka dasi kelen kelen n'aw ka dasi fila filaw minɛ k'a kɛ ɲɔgɔn kan o yɔrɔ la yen ka yɛrɛ mako ɲɛ ale bɛ nafa min sɔrɔ a ko la o de b'o ye kira alayhi salatu wasalam ni ko e ye ala jɔn ye ni ko e ye su ko kɔrɔfɔla ye gundo tun bɛ jigin kira de kan alayhi salatu wasalam wahyu tun bɛ jigin kira de kan alayhi salatu wasalam nka kira ma sigi k'a ka baara kɛ nin ye dɛ kira alayhi salatu wasalam a ka saga gɛn magankaw ye a ka biga gɛn magankaw ye ka ban ka ji bɔ kɔlɔn na magankaw ye o b'a sara e k'i ka baara bɛɛ lajɛlen labila k'i sigi tasabiya juru ta e sigilen bɛ ka mɔgɔw makɔnɔ duniya maa bɛɛ lajɛlen maa ɲuman bɛ na dɔ b'a ɲagami yan fɛ yen o bɛ na ko e ka o datugu ko e ka o sutara ko e ka o datugu an bali alisilamɛw e yɛrɛ sigi ka ni lahaliya filɛ ka maaw tɔɲɔ dɔ bɛ yen a bɛ maaw tɔɲɔ ka maaw ka nafolo tiɲɛ ka maaw namara ka maaw escroquer o bɛ ban ka wuli ko tuguni ka mori dɔ yɔrɔ ɲini k'ale bɛ taa o mori fɛ ko mori in ka o ko datugu ale fana b'i sigi ayiwa an bɛna lila kurɛsi kalan n'an bɛ ban an b'o si don dugu jukɔrɔ nin ye mun ye kɔrɔnɛ jigila nin kama lila fi kurɛsi jigila nin kama i bɛ ka waati min ni maaw ɲɛnaminɛni sabu a tagasira dɔw yɛrɛ bɛ yɛrɛ ni bɛ maa min bɛ hakili jagabɔ dɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko bandiya siraw ka waati min ni fɛn minnu bɛ ɲagami ɲagami k'o yira e la nin an bali alisilamɛw a daluya bɛ min a daluya bɛ min manton tɛ yen min ka fisa ka tɛmɛ kira n'a ka sahabaw kan nka o ma taa nin tagasira in fɛ dɛ nka e bɛ n'i yɛrɛ lanɔgɔ e bɛna ban nin bɛɛ la e bɛ ban ka ala bɛ ɲɔgɔnya tuguni maa minnu tugula nin sira in kɔ ka duniya sɔrɔ ka duniya girin k'a fereke k'a namara ka maaw tɔɲɔ o bɛ min bi ashabul ukhdud o don قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود هذه مسجد جون نغن تمنا ذي القرنين ننو يلا الدنيا دغكورو كان كلبينا كلبو بلا جني كان يبقى أو بمبي إتاتو يكسبر الدنيا يكون دوني تورو دوني كاكيلا إتاتو تورو دو كاكيلا يكابو أنوما لا هرجولو أين قارون وأين هامان قارون بمي هامان بمي سليمان نغو بمي داود نغو بمي على كبوني باكي نغو منو الدنيا كونو كفوني كولو نغو ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر
ha ka fiɲɛ kolon a ye ka daɲɛw kolon a ye ka jinɛw yɛrɛ kolon a ye ka jinɛw yɛrɛ kolon a ye falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghayba ma labithu fi al-'adhab al-muhin jinɛw tɛ ko dogoni lɔ jinɛw bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan de ka taa ala ka gundokanw lamɛn o gundokanw lamɛn yɔrɔ ala bɛ mɛlɛkɛw ɲamariya ko keru ni lolomɛnɛ n'o sera ka kumakan dɔɔni minnu puruti o bɛn'o lakali mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ kan ka o bato dugukolo kan can kelen min sɔrɔla o la nkalon 99 bɛ fara o kan k'o dafa 100 bari alisilamɛw idha daqa bika al-ardu faqul ya Allah ala ka bonda dayɛlɛlen don a ka jɔn bɛɛ lajɛlen ye wa ma yudrika hadha alladhi tadhhabu ilayhi annaka atqa minhu mun de bɛ aw yira e la k'a fɔ e yɛrɛ bɛ lahaliya min na e yɛrɛ ka di ala ye ka tɛmɛ karimasina kan e bɛ taa don karimasina min kan sabu ale k'a ka baara bɛɛ lajɛlen dabila ka segin nin kama mɔgɔ min bɛ wuli ka baara kɛ a wɔsiji la ka baara kɛ ni a fanga ye ka a balo ka ban ka ɲɛ mɔgɔw ma o ka di masaba ala ye maa min bɛ segin k'a kɔnɔ e min wulila ka o kɛ i b'i ka farida kɛ ka ban ka nafila lase mɔgɔw ma kɔ tuguni i y'a dɔn k'a fɔ ko e ka di masaba ala ye nka e k'i ni kɛlɛ dɔrɔn su dugu tilan fɛ ala b'i kanto a ka jɔnw ma su tilan sabanan ko jɔn de bɛ yen n'o mako bɛ ne ala la maa tigila mɔgɔ jaabi hali yala e degela ka miiri nin ma wa yanni o bɛ taa e kunkolo fa sɛfan saraka bɔ la yanni o bɛ taa e kunkolo fa worobɛ ni worowulen saraka bɔ la yanni o bɛ taa e kungo fa lon o lon e de bɛ kan ka saga saraka bɔ e de bɛ kan ka misi saraka bɔ a m'a fɔ ko saraka bɔ ma ɲi dɛ saraka bɔ ka ɲi kosɛbɛ nka kana to mɔgɔw de ka e jagoya saraka bɔ la ko n'i ma saraka tisina in bɔ nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan la kana to mɔgɔw ka e jagoya saraka bɔ la adamaden yɛrɛ ka to ka saraka bɔ a yɛrɛ ye hali n'o dɔgɔyara cogo cogo sabu saraka bɛ don maa ni duniya balaw ko caman cɛ ala y'an lasu ka kɛ saraka bɔ kan kira y'an lasu ka kɛ saraka bɔ kan nka kana to le maa dɔ le k'a fɔ e ɲɛnɛ ko ni sukola e la ne ma misi saraka kɛ nin tiɲɛni in bɛna don e kun nin bɛna kɛ tan nin bɛna kɛ tan suko caman bɛ yen a bɛ tɛmɛ fiɲɛ fɛ o ye ni can yɛrɛ kɛra la ni can kɛra la sabu a lahalaya caman bɛ yen can kuma t'a la komi e y'i nunjuru to a bolo lon o lon a bɛ suko e la lɔgɔkun lɔgɔkun a bɛ suko e la koyi sabu a bɛ e bolo ta kɔ a bɛ fɛn dɔ kɔ k'a minɛ e bolo donc jagoya bolo ma a bɛ suko e la n'a dun sukola e la ni sitana ye tulon k'i la n'a nana f'i ɲɛnɛ n'i ma a baara ale yɛrɛ bɛ ka ko wɛrɛ kɛ tɔɔrɔ dɔ b'i sɔrɔ dɛ sabu e lala la e ye dɛgɛnɛya d'a ma e sɔnn'a ma donc an bari alisilamɛw an ye an yɛrɛ lakunu a y'a to an ka diinɛ in ka lasaniya anw bolo a y'a to an ye ala bɛnɲɔgɔnya ni ninkun saniya ye hali n'i ye sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka duniya kɔnɔ yan sabu a ko lahalaya ye i ma denko kungow o de b'anw to munumunu ni yalayala la ka taa don filankafoya siraw fɛ an dun bɛ kan k'a fɔ seli kɔnɔ lon o lon ko ala mi yɛrɛ le bato ala an bɛ dɛmɛ ɲini ala le fɛ walima nafolo ɲinitɔ e seginna ka nafolo ɲini o e k'a sɔrɔ waati min na e bɛ taa ka bɔ a la e taara ka to maa minnu kun bolo olu b'o damu k'a la e min y'a ɲini e de b'a jurumu ɲu karuna bɛ min ala ko ale ma ko wa ataynahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa id qala lahu qawmuhu la tafrah inna allaha la yuhibbu al-farihin وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا على يفهم ديما على يديما كي لا جرى بقوي على يديما كي examiner لي كي فلان على بكابيلا كتر كلنا نفلو بيتا كديما كلمة كي فلان إبي ديما هل يلا إبي لا كابيلا فلان هل يلا ni jamakulu mun ni o dɔw duloni bɛ e la hali yala e bɛna kɛ jɛnɛkɛbaga ye o ma wa wa nabluukum bichari wal khayri fitna ala k'a b'anw lajarabi ni ɲuman ye a b'anw lajarabi ni juguman ye amadu alisilamɛw an ye sira masaba ala ye denko kana kɛ sababuya ye k'an bila an bɛ taa yɛrɛ don filankafoya sira fɛ nafoloko kana kɛ sababuya ye k'an bila ko an bɛ taa yɛrɛ don filankafoya sira fɛ
sinaya kana kɛ sababuya ye k'an bila ko an bɛ taa yɛrɛ don filanga foya siraw fɛ an bali alisilamɛw surtout an balakaw kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma maa caman bɛ yen ale bɛ se k'a yɛrɛ makara nka an balakaw ni sinaya nana ka na don o ni ɲɔgɔn cɛ tumana min na lahalaya sugu fa bɛɛ lajɛlen bɛ baara hali ni dɔ bɛ taa lahara le hali ni alikiyama taga le bɛ bɔ o ko kun kɔrɔ k'a sababuya kɛ sinaya ye maa si kelen tɛ to yen mori bɛɛ lajɛlen n'a y'a mɛn ko mori min bɛ yan fɛ yen a bɛ taama ka taga yen a fila jugu sugu fa bɛɛ lajɛlen a fila kirikara sugu fa bɛɛ lajɛlen a tala ka sugu cɛw kɔnɔ mɔgɔ joli joli le sala dɔgɔtɔrɔw ma ɲɛ foyi sɔrɔ a la ko sabu ko musow tun b'o ka fila kirikara in k'a kɔnɔ don o don o bɛ fila dɔ ta k'a k'e kɔnɔ o b'a k'e ka bagan la ka d'e ma o b'a k'e ka kafeji la ka d'e ma e bɛ se k'i yɛrɛ bɔ o la lahaliya jumɛn na fila sidɔn bali a bɛ ta k'a sugu e kɔnɔ e t'a kalama ko fila in ko a kirisira de ko kirisi de b'a la jɔn de ye kirisi k'a la fila ninnu yɛrɛ dɔw lasilo ma lɔn walima an balakaw b'a don suman na o b'a kɛ cɛ ka na na o b'a kɛ cɛ ka sumanw na o de kosɔn maakɔrɔ dɔ y'a fɔ k'i dutigi n'i bɛ fɛ ka dumuni kɛ kɔni i ka den dɔ wele ka na fara i yɛrɛ kan a mana kɛ fila min sogolonin ye a kɔnɔ yen a bɛ sogolo e ni a kɛbaga yɛrɛ den bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ yen n'a y'a dɔn k'a fɔ i ni den de bɛ dumuni kɛ la tuma dɔ la a t'a don a la an bɛ di alisilamɛw an ye sira masaba ala ye duniya in ja waati kunkurunin don sinamuso joli tagala lahara k'o denw to o sinamusow bolo o sinamusow de ye o denw lamɔ ko ɲuman kɛ o kɔfɛ e bɛ a sinaya gbɛlɛ min na nin e bɛ a fitina wuli min na nin i ni sinamuso cɛw ni kelen bɔra aw fila la ma ban walima maa sabajɛ ni cɛ yɛrɛ taara ka bɔ o cɛ ma ma ban sinamuso ɲɔgɔnma dɔw bɛnna o jagoya bolo ma sabu morifɛ taga ni setana baaraw bɛ kɛla cɛ min kama ni cɛ in yɛrɛ tigɛla ka ben ka sababuya kɛ aw ka sɔnja ni aw ka dusukasikow ye o ni aw ka bɛnbaliyaw ye o ni aw ka moriso tagaw ye n'a fɔra ko nin y'a kɛ cɛ kɔnɔ dɔ nin fana n'o ta lon sera o fana b'a kɛ cɛ kɔnɔ e bɛ lafiya sɔrɔ cogo jumɛn na cɛ bɛ kɛnɛya sɔrɔ nin na lahaliya jumɛn na fɛn sidɔn baliw a fɛn ninnu ma sidɔn muso dɔw fana k'o ka baara yɛrɛ dabila ka kɛ nin feere ko sekerenin n'i y'o ɲininka dalilu foyi si kelen t'o bolo o yɛrɛ t'a bɔ yɔrɔ la o t'a lasunun na ala ko an ye ɲɔgɔn dɛmɛ ala ɲɛsiranya kow de la wa ta'awanu alal birri wa taqwa n'i ye nin kɛ cɛ kun a tɛ ɲinɛ i kɔ f'a saya n'i ye nin kɛ tan a tɛ ɲinɛ i kɔ ko nin bɛɛ y'o le ye n'i ye nin kɛ tan n'i ye fɛn min fɔ a ɲɛna a tɛ se ka ban o ma a bɛɛ lajɛlen ye duniya daamu ne ko ka diya cɛ ye ka tɛmɛ dɔɔnin kan e ka kɛwale de bɛ ko diya cɛ ye wa walima e bɛ fɛn min ta k'a sugu cɛ kɔnɔ o de bɛ ko diya cɛ ye ne bɛ fɛ ka ko diya cɛ ye i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ cɛ ladon ko ɲuman tɛ kɛ adamaden min bɛ fɛn kanu fɛn min bɛ ɲumanya k'a ye o fɛn min b'a ladon ko ɲuman kɛ o jagoya bolo ma o nka ne m'i ta ko ye don o don e bɛ yala la ko n bɛ sekerenin dɔ de ɲini don o don musow fana bɛ wele yɔrɔw ɲɛfɛ yen musow yɛrɛ labanna fo ka gurupu créer sekerenin ko nin kama ko sekerenin o bɛ timi u bɛ a diri ɲɔgɔn ma lahaliyaw la o yɛrɛ b'a faamuya lahaliya min na dɔw yɛrɛ bɛ yen hali n'a b'a ta k'a sara juru de la ale yɛrɛ t'a fɛn asulu lɔ fɛn sidɔnbali fɛn kirikara a b'a ta a b'a kɛ cɛ ka kafeji la a b'a ta a b'a kɛ dɛgɛ la k'a don cɛ kɔnɔ o de kosɔn ne fana b'i yɛrɛ tanga ni alakow ye ne ko e tɛ ye alako fɔ yɔrɔ la e tɛ kuranna kalan sɔgɔma zikuru wulafɛ zikuru e t'o kɛ o b'a kirikarafɛnw kɛ i kɔnɔ a dɔ b'i sɔrɔ dɛ n'o y'a kirikarakow kɛ e kɔnɔ yen e kɔni bɛ i jɛngɛ ka taga ji woyo fɛ ten e bɛ sɔn i yɛrɛ ma waati min na o bɛ kɛ k'a sɔrɔ kɔni o banna e la ka ban an badi alisilamɛw nin bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ye mun ye duniya daamu kurunin tɛ wa an ye sira masaba ala ye an bɛ fɛn minnu fɔra an ka seli kɔnɔna na an badi alisilamɛw a y'a to an ka fɛn ninnu kɔrɔ faamu a y'a to an ka fɛn ninnu baara fɛn ninnu kalankun ye o de k'a faamuya ka baara kɛ n'a ye aqulu ma tasma'una astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. عباد الله، تلك الكلمة إياك نعبد وإياك نستعين التي يرددها من يستغيث بغير الله ويدعو غير الله ويستعين بغير الله ويرجو غير الله ويخاف غير الله، يرددها وهو كاذب على نفسه كاذب على ربه. أمبري الإسلام ali josona do yere be yere ale be ni kuma kan fo ka seri ko mamun be wuli ko ka wati bela jeni ka tani ka segila mur bonanu ni aywa soma on ka sokono oni koroti fillaw ka sokono ni bela jeni be tani ka segi ka ni kuma kan ka o be ni fo ka seri ko na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. aw banga wati bela jeni kanina faragbew occident o mako nyena o ka dunia ko babaw ke o mati min Israël fo hal yala tubabuka avion ni fem baba ngon dilani oni mobili dilani avion ni mobili oni terrain ani wana ka bako fe ontayo kilo jolle be yele avion kona be wulina il faut sans fait hal yala o timna ni Israël ni fe wa o ye bara de ke o yo kulo le daire kanike gane ko ite baraka ne ko ite hakri jagabo ne ko ite foy ke e sigi dron e be mori do fle dron abeta abe saga saraka abo jabo ya ima ma caman be abe seri abe ni kuma kan no répéter tile kono shentani wolumla nga abe baga wuli ka taga do nunu ka ko tumuni ambali al-salama ni ma ni tawhidu ni ma ala keleba tiyan ni ma ni kerengere ni mi dusukun gbali na masaba ala iya do ka fo ko ala makoti ka batu shilale ala ko kira malayin ashrakta la yahbatanna amaluka ni kira yɛrɛ ko yɛrɛ a ko wallahi ni ye fila fara ni ala kan ile ciden i ni ka bonya bɛɛ i ka baara bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen tiɲɛ i ye kira lase min kɛ nin ma baraji bɛɛ lajɛlen tiɲɛ sara foyi tɛ k'i ye o ye kira yɛrɛ ko ye o ye avertissement gbɛlɛnba ye ala ye min di kira ma ni kana ka mɔgɔ lasira dɛ ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. mbadi alislamaw an y'an ka baara lasaniya ka bɔ nin baara nɔgɔli ninnu la an y'an dusukun lasaniya an y'a dɔn k'a fɔ ko duniya in ye waati kuntagala surun de ye mɔgɔ ma deli ka duniya in sɔrɔ mɔgɔ tɛ yen mɔgɔ min ko n ye duniya in sɔrɔ ko n fala la mɔgɔ minnu yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ la olu ma to a kɔnɔ hali ne fala la i tɛna to a kɔnɔ lon dɔ la i bɛ taa ka bɔ a kɔnɔ ten i yɛrɛ ɲɛsigi ni ala ɲɛsigi ye i yɛrɛ ɲɛsigi ni ɲumanw ye i yɛrɛ ɲɛsigi ni kɛwalew ye i bɛ ala bɛnko ɲɛ ni kɛwale ɲuman minnu ye i bɛ bɔ o de nɔ ma lahara jɔ lo an badi alisilamɛw min fɔra k'a mɛn tulo ɲuman d'a ma ala m'o kɛra k'a faamuyali ko ɲuman nɔgɔya an ye ala m'o kɛra kɛnɛya ni lafiya k'a d'a ma ala m'o kɛra an ka jamana ka basigi don a kɔnɔ ala m'o kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'o kan bɛɛ kelen ma ala m'o kɛra fitina bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka kan k'an ma ɲini masaba ala fɛ k'an kisi ka bɔ ma ala m'o kɛra kɛnɛya k'a d'a ma ala m'o kɛra ka baraka don an ka fɔtaw o n'an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen na ala m'o kɛra su ni tile sutura an b'a ɲini masaba ala fɛ k'a kan kan ala m'o kɛra su ni tile sutura k'a kan kan ala m'o kɛra an ka denmisɛnw k'o kɛ ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw ye ala m'o kɛra k'o niw ka da su ni tile ala m'o kɛra anw n'an furuɲɔgɔnw ka baraka don an bɛɛ lajɛlen na ala m'o kɛra an bɛ bɔ yan ka taa an bolo don baara o baara la an b'a ɲini masaba ala fɛ ka baraka don baara la k'o d'a ma ala m'o kɛra lɔnni nafama ka d'a ma ala m'o kɛra an ka denmisɛn minnu bɛ examen la ka examen nɔgɔya o ye ala m'o kɛra ka lɔnni nafama d'o ma ala m'o kɛra lɔnni min bɔ sira masaba alahu subhanahu ye ala m'o kɛra shetana lɔnni k'an kisi ka bɔ ma ala m'o kɛra fitina lɔnni k'an kisi ka bɔ ma ala m'o kɛra ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا رحيم يا رحمن ربنا لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك وأصلح اللهم شأننا كله اللهم أصلح لنا شأننا كله اللهم وخذ بنواصينا للبر والتقوى اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وحجة لنا لا علينا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله